I jɔ ka ma yɛrɛ n yɛrɛ ma ɲininka fɔlɔ de. E Masa Sulemana ne bolo ko 9 de de. Masa Sulemana est-ce que Masa Sulemana tɛ 9 de ye o? Ne ma fili kɔni 9 de tɛ. Ee Ala! Ah, kɛ. Mayi. I ma ye Mamadi Berete dun ye ne la kalanden ye. Ni n b'a wele sisan k'a ma ɲininka sisan a ye tiɲɛ na. K'a bolo don laturu la ka tila k'a wele k'a ɲininka. Masa Sulemana ne ma se k'o lɔn. E kɛ. Non, kutubu. Ni nin kuma bila yen. Sulemana. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Alaikum salam. Karamɔgɔ an ce. I bɔ n kunna. I na ɲa ma ɲɛ fiyewu. Han? I kɛlen ko misi dunan. Ka i harabaraba ka dɔn kati. Ko sɔn wari. I yɛlɛma i k'e sigi an fɛ o. Karamɔgɔ hakili. Karamɔgɔ ne nana i ka n dege turabuden la. N ko yɛrɛ sɔn cɛ ɲa min kɛ i na mana na kan su fɔ dɛ. I y'a fɛ ka i y'a fɛ ka mun de kɛ? N nana n k'i ka n dege turabuden la. Turabu? Ne joli ta. I b'a fɔ k'a ye ne wɔyɔ tɛ ban. Basa. Ko cogo di? N ko n nana i ka n dege turabuden la. Ne k'i dege turabu la? O non ma. O kɔni e ka ji ta ka min de. Nala. Mali bɛɛ ma o tɛ ne ka turabu la. Ayi. Ne de ko fɛ Mali bɛɛ ka turabu ci ma o tɛ ne ka turabu la. Karamɔgɔ ja. I dalen mun jumɛn na Mali kɔnɔ yan? Ne ya. Mohamed. Mohamed jɔn? Mohamed Berete. Mohamed Berete? N ko ne la kalanden de ye. E kana Larabi denkɛ de ma. Awɔ Larabi. I la kalanden de y'ale de ye. Iye. Ee kɛ. I ja ne yɛrɛ kɛra fɛn o. Ne de ye Mamadi kalan. Laturu la. Kɛ i man dɔn. Lala i laturu. I ja ne yɛrɛ kɛra. Ne i ka taa masakɛ de o kɔrɔ sa. Nala. An y'a daminɛ Sulemana na fɔlɔ han. Ayiwa ayiwa. Masa Sulemana an y'a daminɛ Sulemana na fɔlɔ. Wuli k'i jɔ. N wulila ka na. Masa Sulemana an ka daminɛ la fɔlɔ. Ni yɛrɛ ka fɛn daminɛ. Ala i m'a fɔ k'i dege de. Awɔ n bɛ fɛ ka n dege de. Tɛ nin ye? Awɔ. Nin tɛ? Awɔ. Masa Sulemana tɛ nin? Awɔ. Nin tɛ? Nin tɛ Masa Sulemana ye wa? Nin. Han? Aa karamɔgɔ. E y'a fɛ ka mun de fɔ o? A bɔ n b'a fɛ nin ti kɛ koyi karamɔgɔ. Nin tɛ kɛ. Jɔn de y'a fɔ k'o tɛ kɛ la? N b'a fɛ n ka subatɔ ye ale molobaliya tɛ ban i kana i kana kalan toli la han. Nin tɛ kɛ mun de ye kɛlɛ ye a ɲɛfɔ n ye. Karamɔgɔ ko nin fila t'a la. O fila t'a la? I lɔ n y'a fɔ a ye sigi a kan. Sigi a kan. Sigi a kan. Karamɔgɔ a filɛ. Nin de ye Sulemana ye? Awɔ nin de ye Sulemana ye. Wɔɔrɔ de ye Sulemana ye? Awɔ wɔɔrɔ de don. I nana wɔɔrɔ de ye Sulemana ye? Wɔɔrɔ de don karamɔgɔ. Sigi a kan. A fa sigi a kan. A ye sɔrɔ i fililen yan. Sigi a kan. Masa Sulemana ye 9 de ye. Ni ka wɔɔrɔ de ye a dafa 9 na. A dafa nɔ na a dafa 9 na. Karamɔgɔ a filɛ. Nin de? Awɔ nin de don. N t'a kɔrɔ kelen de y'o rɔ. Nin de don. Masa Sulemana ye 9 de ye. N'i m'a 9 bila n t'i ta k'i kun kɔrɔ sisan. 9 de ye. Jɔn de y'a f'i ye ko Masa Sulemana de ye wɔɔrɔ? Jɔn de y'a f'i ye so nin kɔnɔ yan? Han? Jɔn de y'a f'i ye o? A bɛ fan bɛɛ wɔɔrɔ la. Wɔɔrɔ de don? Awɔ. Wɔɔrɔ don. Masa Sulemana ye wɔɔrɔ de ye. A to ma han. Wɔɔrɔ de. Ala! Ne de y'a fɔ. Ne de y'a fɔ fiyewu. A sɛbɛn. A dafa 9 na han. Ne tɛ se k'a fɔ ko nin na nin. Non non a sɛbɛn i kɛ i ma wuya fɔ ne de ye wuya fɔ. Ne de ye wuya fɔ. A dafa 9 na. Masa Sulemana a dafa 9 na. A dafa 9 na. A dafa 9 na joona. Dankaden i ma wuli ka i ma wuli ka ka ne Solomana tigi la han ne mɔgɔ joli bolo laturu la Mali kɔnɔ yan ala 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 hinɛ bɛɛ ala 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 hinɛ ala hinɛ ala hinɛ da labi la ne de bɛ labi bolo laturu la ka sa o la ka denkɛ bolo laturu la karamɔgɔ a filɛ nin de nin de non ilo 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 i ma taa i taa a ɲɛfɔ laturu joli de ye 6 Solomana joli de 6 6 Solomana joli de 6 Solomana 6 6 6 Solomana joli de 9 9 kɔnɔntɔn tɛ kɔnɔntɔn tɛ bɔnbara ne kɔrɔbɔ bɔnbara bɔnbara dankaden ka ne kɔrɔ fɔ n bara jeli ka f'i ko masa Solomana ye 6 de masa Solomana ye 9 de ye wɔrɔ i t'o dɔn n kɔ fɔ i ye dankaden hali lahara masa Solomana ye 9 de bilakoro ne tɛ kɔrɔbɔ mɔgɔ fɛ yan i tɛ mɛ ko bilakoro in na kana mana ko kɛnɛ na n bara a ka mun de fɔ 10 de ko 10 de ye kelen ta de ye masa Solomana ye 6 de ye ka ni b'a jira kalanden la k'a fɔ ko n t'a dɔn fana olu de gasi de ye dɔn han mɔgɔ b'a ka karamɔgɔ ɲɛ ɲɔ ka i tɛ kɔrɔya ɲininkali m'o lɔ han a fɔ ne k'i Mohamed Berete wele k'a ɲininka a tun t'a ɲɛfɔ n ye o rɔ a ka tiɲɛ de fɔ 6 de tɛ kelen a ka tiɲɛ de fɔ 6 de tɛ kelen.